ti an bɛ se ka gafe minnu b'an bolo Masha Allah an b'olu kalan télé la ka se ka faamuyali sɔrɔ kow la o kumana an bɛ dabolo min kɛ i ko bi on zone prêt e ka cɛ dun Baba Adama a ka kɛnɛ i bɛ n ka foli fɔ a ye i bɛ n ka foli fɔ min ye i ka dɔ Maliyaso ye ka n ka foli fɔ Tijani Jawara ye ka n ka foli fɔ Lada Amérique sigi la ka n ka foli fɔ Yusufu ye ka tila ka n ka foli fɔ min ye i ka dɔ Indonésie Amadu Bagayogo i bɛ n ka foli fɔ bɛɛ lajɛlen ye Awa Gindu min ye i ka dɔ Amérique sigi la dɔgɔnɔmuso yalima kadɔ muso sakɛ kadɔ muso ni layidu ani kankelentigiya i bɛ n ka foli ani tɔnni i b'o ta ni k'a lase a ma Nura FM o sanfɛ o kumana sa min ye Baba Adama Touré a ko bonjour bita in balila la o a kun t'a dɔn ko n bɛ n yɛrɛ sɔrɔ yan bi sabu bi bita in bali n bɛ n yɛrɛ la o ye n dan tɛgɛ ma nɔgɔ baasi tɛ an bɛ sira jan an b'o taama o bɛ kɛ o ye ka dɔ sɛbɛnden min bɛ yen n'an ko a ma ko info matin min ye Ablaye Watara ale de kuma n bɛ Ablaye Watara a ye ka dɔ Sikuba ninnu kumana n dɔgɔ Wagner EITM coopération min ye a ka dɔ a y'a jira k'a fɔ alimaw u b'u sɔn kosɛbɛ ka Maliba anw kɔni jɔn bɛ a ka dɔ an jɔyɔrɔ min ya o ka dɔ fiɲɛ t'an bɔ a nɔ la bomu t'an bɔ a nɔ la foyi den kelen tɛ an bɔ a nɔ la an danbe n'an ka hɔrɔnya an b'o de nɔfɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ya o ka dɔ alimaw o ka dɔ ko Ablaye Diop o t'u ka minisiri min bɛ yen n'a b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw n'a b'u ɲɛnabɔ wa o de y'u ka a tɔgɔ ye ko Annalena Baerbock baye ne buru ye ni buru ye a buru don Annalena i ka dɔn k'a fɔ ale kumana a kumana kunna sini n'o ye mercredi don ye kunu sakɛ a y'a jira k'a fɔ min ye i ka dɔn ale ka jamana siga tɛ min na olu bɛ i ka dɔn min juguyala bi o de ye Mali ani i ka dɔn jɛɲɔgɔn jugu minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn olu y'a fɔ cogo min dɛ n'o bɛ tali kɛ Wagner n'o ye Irisilakaw ka jɛkulu ye k'i ka dɔn k'a fɔ Mali n'o tɛgɛ min den bɛ ɲɔgɔn ma k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ a ko i ka dɔn ni fɛn bɛ yen bi olu bɛ min contre la k'i ka dɔn o ye k'o de siratigɛ la lakana ko yɛrɛ sira fɛ Mali ka lakana olu ɲɛ b'a la cogo min a n'a bɛ ka waleya cogo min kelen tɛ a ko fan dɔ fɛ anw ka minisiri min bɛ yen n'a bɛ Ablaye Diop ko fɔ a y'a jira u la k'a fɔ min ye i ka dɔn u bɛ ka min fɔ min ye groupe min bɛ yen n'a bɛ Wagner an k'o kuma bila o kuma bilalen o tɛmɛnen kɔ k'a b'a ɲini u bɛɛ fɛ Mali dɛmɛba fɛn fɛn de bɛ yen n'i ko k'i bɛ fɛ i bɛ fɛ k'an dɛmɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an mago bɛ fɛn kelen min na an ka hakilina an dusukolo min b'an kun n'an kan cɛ n'an y'o bɔ k'o da an ka bonya o kan wa an ka taa anw ka dabada ma o sira fɛ maa si kana an jagoya k'i don i sagona da fɛ a ko n'i y'a lajɛ mercredi don kalo tile 13 san 2022 nɔgɔ président min bɛ anw kunna bi n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ Ntoama nɔgɔ ka dɔn k'a fɔ ne ko i tɛ na sungalo la dɛ kana kɛ dɛ n ma nkalon tigɛ dɛ ni kɔni Ntoama don Assimi ni wuya kɔni a ma jan ɲɔgɔn na dɛ donc n ye nkalon tigɛ n b'o f'i ye Baba i yɛrɛ y'a ye sa dɛ tu as vu quand même i b'a dɔn i filɛ ka min fɔ est ce que nin tɛ Yusufu ninnu maninkala tɔ wuya fɔ maninkala tɔ dɛ i filɛ k'olu ka kan de fɔ nɔgɔ min ye Assimi ye Assimi Goïta colonel Ntoama nɔgɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ aw ni o ye ɲɔgɔn ye o de siratigɛ la a y'u bisimila n'o bɛ alimaw i k'a dɔn ka minisiri muso in o ka minisiri in n'a b'o ko fɔ a k'o de siratigɛ la min ye i k'a dɔn minisiri in ani délégation lahawtani olu de nana i k'a dɔn ka bɔ anw ka i k'a dɔn cɛba ye n'o bɛ Assimi n'a b'o ko fɔ a k'u ka ɲɔgɔn ye in kɔnɔna na min ye Allemagne ani k'a dɔn Mali tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ k'i k'a dɔn tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o bɛ sinsin wa a bɛ ta hali sini wa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma in bɛ tɛmɛ sira min fɛ a bɛ minisima a b'o ko fɔ nka min ye Buyabuuru kɔ n'o bɛ i k'a dɔn alimamuso in ko fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu ka baara minisima kɔnɔna na o ye tiɲɛ ye nka fɛn fɛn min bɛ yen n'o bɛ i k'a dɔn EITM n'a b'o ko fɔ nɔgɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ k'u ka baara ko a bɛ jɔ a k'olu nakun di dɔwɛrɛ ye ka na i k'a dɔn kumaɲɔgɔnya tɛmɛ o ni Mali jamana ɲɛma o ni ɲɔgɔn cɛ jamana min bɛ yen i k'a dɔn ni an bɛ dabolo min kɛ i ko bi n'a sɛbɛkɔrɔ gɛrɛndɛlen don sabu min ye i k'a dɔn fɛn bɛ yen n'a bɛ wele ko awɔ n'a bɛ i k'a dɔn climat yɛrɛ ko fɔ n'o ye diɲɛ yɛrɛ lahaliya dɔw ye i k'a dɔn k'a fɔ o gɛlɛya de don kosɛbɛ lakana n'o bɛ tali kɛ dumuni ko yɛrɛ da dumuni fɛn kɔnɔ giriya o lakanabaliya o sabatilen don anw ka jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen waati bɛɛ lajɛlen gɛlɛya bɛ anw da la min bɛ tali kɛ anw ka i k'a dɔn lakana ko yɛrɛ sira fɛ min ye jiko o ka gɛlɛn yan kosɛbɛ min ye kalanko a ka gɛlɛn yan kosɛbɛ formation ɲuman o tɛ anw fɛ yan a ko waati kelen de la olu kɔni nana ka na kuma i k'a dɔn anw ka jamana ɲɛma ka na kuma ɲɔgɔn
ɲɔgɔnya nka ninja in n'o bɛ awɔ i ka dɔn biya buru kofɔ i ka dɔn k'a fɔ biya buku a bɛri buku di min b'ale kofɔ Allemagne awɔ i ka dɔn ka minisiri muso don a y'a jira k'a fɔ ko siga tɛ min na olu kɔni bɛnna min kan o de ye k'a fɔ EITM n'u b'u ka sɔrɔsiw kofɔ minnu nalen don awɔ i ka dɔn ka na anw ka cɛdenw k'u former n'a bɛ tali kɛ Union européenne awɔ i ka dɔn o Mali o ka EITM kan k'olu kɔni bɛ min fɔ o de ye k'a fɔ k'o kɔni bi jɔ pewu anw ka formation Mali kunna i ka dɔn k'a fɔ k'o bi jɔ pewu wa nin y'o bannen a ko nka olu bɛ min fɔ MINUSMA kɔni kɔnɔna na olu bɛ yen u b'u sɔn kosɛbɛ sabu min ye Sahel kungo ye jango tɛ an bɛ don min na i ko bi Maliba in an mago bɛ fɛn caman na min bɛ se k'a to kalataw bi labɛn min bɛ se k'a to fɛn caman o bi ɲɛnabɔ a y'a jira k'a fɔ olu fana bɛ min danganiya kosɛbɛ o de ye k'a fɔ olu ka jamana démocratie de ka d'u ye kosɛbɛ wa kalataw ka kɛ teliya la o de kɔni y'u hakilinata ye a ko min ye u ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛna sɛbɛnden dɔ bɛ yen min ti mɛn bilen a sɛbɛnden a bɛna bɔ ni muso in awɔ i k'a dɔn a y'a fɔ k'a faranfasiya k'a jira k'a fɔ olu bɛ don min na i ko bi jamana in a bɛ taabolo min kan fɛn do fɛn min n'a bɛ ka olu kamana guwa n'a bɛ k'olu dabali ban a y'a jira k'a fɔ ko min ye awɔ i k'a dɔn fɛdirutu min bɛ yen baara bɛna kɛ o de kan a ko n'o tɛ jamana in ni awɔ i k'a dɔn Allemagne jamana san 60 n dɔgɔ a b'o jɛ de la bi sabu min ye Allemagne dugu fɔlɔ min bɛ yen min kɔni wulila k'a jira k'a fɔ ko a bɛ Mali ka indépendance k'a b'o la kodɔn Allemagne jamana don a ko kuma na bi fɛn caman bɛ yen an kan ka min kɛ ɲɔgɔn fɛ olu tun kɔ don Mali la cogo si la k'a fɔ k'u bɛ Mali to yen nka ni Ala sɔnna a ma u ka jɛɲɔgɔnya a bɛ kɛ sira min fɛ a n'a bɛ tɛmɛ cogoya min na o dɔnnen don wa i ka dɔn k'a fɔ olu nabɛ ka n'o kumaɲɔgɔnyaw ka n'o de dabɔ o de siratigɛ la Allemagne kɔni u ka nin Allemagne muso in n'o y'u ka awɔ i ka dɔn minisiri muso in a ye min fɔ k'a danganiya o de ye k'a fɔ EITM o baara o jɔra sabu min ye awɔ i ka dɔn Mali ni Russie la Wagner olu bɛ ɲɔgɔn bolo Ablaye Diop n'o y'an ka minisiri ale kumana koyi Ablaye Diop y'a jira a la k'a fɔ a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ a n'u bɛ ka hakilina min ta ka Mali sɛgɛrɛ ale b'a fɔ kosɛbɛ o b'a fɔ k'a tanu jango tɛ ni dunan n'i bɔra i ka so ka na anw fɛ yan anw b'i bonya an b'a f'i ɲɛna k'i bisimila Ablaye Diop a y'a juru la k'a fɔ min ye Mali ye hali bi an b'u ka bila la n'u bɛ fɛ an kan tɛgɛw di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ an ka kuma ɲɔgɔnyaw dabɔ i ka dɔn k'a fɔ Mali b'u ka bila la koyi wa Mali tɛ maa bɔ maa la Mali ka partenaire bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye fɛn fɛn bɛ yen n'u ko k'an ka baara kɛ k'a daminɛ Allemagne Russie Chine États-Unis nin bɛɛ n'u ko k'an ka baara kɛ an tɛgɛw maana bon bɛɛ wa ni Ala sɔnna a ma baara in u bɛ fɛ a ka kɛ cogo min an bɛ jɛ k'a batiri ɲɔgɔn fɛ yasa baara ka kɛ a k'u ye min fɔ EITM awɔ i k'a dɔn o jɔli anw ka jamana kɔnɔ awɔ i k'a dɔn ko an y'a mɛn wa an bɛ sɔnni sigi a kan u ka hakilina n'u ka miirina an b'o bonya k'a da ko n'a kɔrɔ kan a k'o bɛɛ ka bɔ yen min ye Wagner ko ye Ablaye Diop y'a jira a la k'a fɔ Wagner ko kuma in bɛ aw de da koyi anw bɛ min dɔn o de ye k'a fɔ aw ni Russie la bɛn de bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ kelenya de bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ i y'a fɔ ko ni Allemagne a bɛ san 60 jɛ bɔ Russie la fana a bɛ san caman bɔ lakana ko sira fɛ an n'u bɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn bolo o kumana sa Mali jamana fitinin de don jamana min bɛ k'a yɛrɛ ɲini min bɛ ka cogoyaw ɲini yalisa min ye awɔ i ka dɔn an bɛ se ka balo cogo min an bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ cogo min k'a fɔ ko aw bɛna jamana in de ta ka a yongo lakana ko sira fɛ k'a yuguyugu i ka dɔn kuma man ɲi dɛ a ko kumana min ye Ablaye Diop ye a y'a juru la i ka dɔn ko bi anw ka jamana kɔlɔlɔ min binnen bɛ anw kan o ti dɔwɛrɛ ye koyi an y'an arranger Russie la fan fɛ wa Russie la ni Europe jamana a bɛɛ bi ɲɔgɔn kɔ wa Russie la ni Europe jamana u bɛɛ don bi ɲɔgɔn na bi kiri kɛra wacica o kumana o kɔlɔlɔ o de bɛ ka bi an kan u kana bi an kan sa u ka dɔn k'a fɔ Mali ye Mali ye wa Mali ka koɲɛ de bɛ tali kɛ Mali ka lahaliyaw kan a ko i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ min ɲini o de ye Mali ka bonya Mali ka bila a ka minɛnw kɔnɔ Allemagne bonya ne don cogo min anw kɛlen bɛ ka Allemagne bonya o hakilinata ye min ye u ko an bonya ka da o sira kan o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Mali ni an min bɛ an kun n'an kan cɛ an ŋaniya ni an diinɛ ye min ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an y'o ta k'an b'o kɛ a y'an bonya o fana kan baara ka tɛmɛ n'o sira ye a banna maa si kana don si gasi la Ala ka sabu ɲuman k'an ye fasiri filɛ min ye Ablaye Ouattara Sékou Ba u ka fasiri don dɔgɔ a bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko info matin u ka bidon bɔli i bonya b'a la Mari Mayiga ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye soit de Bamako ne bɛ ale sama ka gɛrɛ n na maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Umaru Angoyiba Umaru Angoyiba a ko ka ɲɛsin mun ye an ka lakanabaaw ye wulikajɔ dɔ kɛ nin waati laban ninnu na mun ye Jabali mara la ka mun ye tɛntɛnli kɛ ka jateminɛli kɛ u ka wulikajɔ in kɔnɔna la mun ye maa 3 ɲɔgɔn maa 3 mun a bɛɛ lajɛlen ye Allemagne ka den ye sigana kɛlen b'u la k'a fɔ ko mun ye bamanciw don ɲɛma bolo ko a taara ka da o kan tɛ caw subhanalahi mun ye Allemagne ka den maa 3 Allemagne do wa Allemagne do kɛ subhanalahi maa 3 guden tak hebwe bismillah fasirikɛ b'a ka fɔla mun ye Allemagne kan de do a ye guden tak ye Allemagne kan de awa guden tak guden chiller Allemagne kan do dɛ guden Miller n b'a mɛn o Mbumbu ka kai medoni guden tak guden chiller dai ne guden Miller Miller ni
Oliver Kanu ni fa bete ngawdiya awa bismillah ngata kosobe ku ma saba minena nyama ko bolo dara amma sabaka ni ya jite mina kalaje ko munye afrika lo kleta ane fla munye an Allah kana ba mununu usigoro benembe jabal konama ni wati na olubika wulika joke jabal yanfana asega segeli ke sabike ni wati labanun na ayira ka foko cheni fanga ko abuanundu munye jabali omara okonala osiratika la namanya ka foko munye an detachement munu olusigoro benembe jabal konama oluko ni wulika joke atentenke munye jabali dogo nungo nyama obuga du abela jelen kono ako kiboro sorola ayira ka foku ka wulika jonu nun konla utara bolo ka to odamunya almanga den sabaka dibila almanga den saba munu ukume munu na munya jabali mara okonala kasoro mogota akalama fatike baka fola afo munya kiboro sorola ayira ka foku ni almanga den ma saba nyama ko ONG do barakala do ONG mundo obuguna tige rafene mado wa munya ONG abe baramke nyama ko ofene buguna tige ko onwado fatike baka fola ako ni almanga sababu ne boloko ataraka dawka sigata la ublala kana munye bamako konala wala samunya enquête baroko obeseka ke tomuna watike baka fola akoni jabali jete mina kalaje nema abeni ngana wati nimbo jabali aleni nyono ku ukasuru nyona munye dina marfatuku kelema kata fare kare adama dona sanani wati balade na ko bingali ko abeta ka manifun ku usegere wa munye jabali amfa fokata bla nyono la nyema ne yoro munna anafaka kosobe anafaka bo an wala kana bawma wa anafaka akabun kosobe munye jadi su fene ma utefe ku ubolo bola tukusla fatike baka fola ako ali marsikalo temene ibe na ka foko munye mado ko ni shu ko oyira munye jabali yamfana manunu ku ujenne no ka abampe siratikala ibe na ka foko munye ONG munumbe anga jamana konala nan ko mako ONG international olu yere jalakita ninga bi an wala kana bawka kasoro munye dalu yere ko atu ubulo fatike baka fola ako munye te masaba munne umne le flani nabe almanga de masaba nkufo nyama ko sigatala abinafa ube enquête de la fali muno okera munye marsikalo temene munye jabali ka fe ko abinafa ko ubo enquête de la fatike baka fola ako ali no yasoro ubo enquête la ako seban fura joine duruma malem autorité o liye seban fura duma wa katani yoro na wa nyama ko abada eskuro sabaga munye anwa hiérarchie militaire ko ba anwa lakana ba ko fo ko ka nyama ya ira ka fo enquête ko abena dele ni masa ko ko be tabulumna fatike baka fola albi munye Umar Angoy Bay ako ni wati labanu na ibe na ka fo ko mi transition marabaw nyama o keleme ka wulika joni ko obla singa kaira ka fo ko mi minismai fo ka ta fara mu ONG do ka yoro munum be ka fo na an wala kana ba ko wulika joka bo awrla ni wati na ku ka yen ko ni nyama ku ka yen bla pew ako mu minisma ONG nu chama an wanya ma ya ka fo ko mu an wala kana ba o buka wulika jom ke an si faka no o buka ke ku ka yen bla pew fatike baka fo alibi ali ni wati labanu na falimu na akera mura ka fe le minisma ko abena enquête dale an marabaw ya ira ka fo ko munye mura ye utafaka minisma se fatike ba ko ni fola akoni masaba munabe almanga denu nun ko fo nyama ko sigata la ni nune maye abina fo ko okuna na enquête de la abina fo ko anga fama na escroire la na anga mawni ku espene nyama amedo na kombi fatike ba ko ni fola ko ingela no fo ka fo ko agelale kabi doni ngama on risi ya mbolo di nyama nyama ko ko inse ko gelale no anga sigina bela jele wa abela jele mesiga bo akono na foni flani anya sama ka bo so de bamako ale kono Umar Angoy Ba ale sebani ngala marma ga nyama ibunya obala noko ningu na foni kele imbe min vie so mai na so laka wulika kibaria umbe ka jira ka fo min ya almanunu nga mi klaka sege ko ublala manu ublala yelma bi chugomi anna klaka sege usrat kala hali bi kuna foni ambi tanai nouvelle horizon ambe shoni sigaka min yi Muhammad Touré awaykado alikumambe Muhammad akwangata awaykado jene nan temena amba ngari kata yoro minga ndogo abe mura abu kufo min ye fama ikado obanga surasu kufo wati mina awaykado uluyu kodu dugudew ndogo joro na ko belebele ko de be ka daw ka sabu terrorisu kana hirrike ka nyeshu matuguni akuni jetemene ke operation belebele mimbe na wulila awaykado na funufunu lama wulila dongo ne ka shuru awaykado terrorisu ka terrorisu minumbe no be mura obani ngo ka boy min ye population mimbe no be population ko fondogo ulaba obinyini kata ka mura to
so dɛ sabu kunnafoni di sira caman y'a jira k'a fɔ min ye population ye u bɛ ka jɔrɔ u bɛ ka siran min b'a to min ye terroriste ye u kana segin bilen ka na hirili kɛ ka ɲɛsin u ma a ko n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye 2022 a jɔ ni bi cɛ nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ awɔ i k'a dɔn anw ka jamana in kɔnɔna na min n'o kɛra mura jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ groupe armé terroriste ko fɔ siya tɛ awɔ i k'a dɔn olu ka jɛkulu ka hirili kɛ ka du ka ni awɔ i k'a dɔn taxi sanpɛrɛn ko jigin u kan dɔgɔ awɔ i k'a dɔn a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ san 2022 kɔnɔna na nin kun ye ala kumaba ye a ko n'i y'a lajɛ hakilila jiginna ni opération min filɛ nin ye a wolola min na o de ye terroriste maa 200 ani maa 3 bɔɲɔgɔn an ka maaw ye min fɔ awɔ i k'a dɔn an y'olu de gosi k'olu kɛ c'est tout c'est fini a ko bɛɛ bɔlen kɔ ka bɔ moto 200 an y'o fana jeni k'o ban tayi min ye gouvernement ye awɔ i k'a dɔn hali bi ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya ta a ye awɔ i k'a dɔn suman dɔw labɛn ka t'o di awɔ i k'a dɔn murakaw ma mura yɛrɛ n'i ye jateminɛ kɛ san 8 n dɔgɔ min ye sɔrɔsi 1 ala kunsigi a ma tɛmɛ yen fɛ Mali tɔgɔ la a ko ye fɛn min n'a bi maa kamana guwa nka jirala anw na k'a fɔ fasiri y'a fɔ cogo min a ko murakaw kabiri donni min na awɔ i k'a dɔn nin ko ninnu kɛra n'an ka sɔrɔsiw n'u y'u kɔdu avion de combat minnu kun bɛ yen n'u taara n'u ye n dɔgɔ awɔ i k'a dɔn terroriste awɔ k'a b'i n'a fɔ maaw dɔw minnu kɔni bɛ ka cirili kɛ tuguni ka ɲɛsin mura ma dɛ kunnafoni ayiwa sigana bɛ a la nka sigana min b'a la anw fana b'o sigana don a la sabu kunnafoni diba min y'a sɛbɛn a ye sigana don a la Mamani Ture a y'a jira k'a fɔ ko a jirala o de senfɛ ko awa min ye a b'i n'a fɔ duguden dugudenw dɔ bɛ n'o ye u ka alimami ko k'a kɔni k'u y'a jaso ni ka taa ni a ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye maire k'a fana awɔ i k'a dɔn u y'o fana jaso ni ka taa ni o ye a ko kunnafoni di siraw fɛ min awɔ i k'a dɔn n'a kɛmɛ ka se ka don a la kosɛbɛ a ko maa dɔ bɛ yen k'a fɔra fana min ye awɔ i k'a dɔn min kun ye ɲininkali jaabi di a nisɔndiya kojugu ka bɔ jabaraw la kabali ni awɔ i k'a dɔn k'a jirala k'a fɔ k'u y'o fana fa kunnafoni fɛn fɛn filɛ a bɛɛ kan ka sɛgɛsɛgɛ sabu sigana don bɛ awɔ i k'a dɔn a kunnafoniw na a ko n'i y'a lajɛ kunu awɔ i k'a dɔn kalo tile 13 san 2022 a jirala k'a fɔ maa caman de bɛ yen minnu bɛ bɔ mura dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'u kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲini u bɛ ka yɔrɔ wɛrɛw ɲini ni ka taa ye sabu u kɔni dabali banna ɲɛ dɔw gosili kɛra a nisɔndiya barika bonyana Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan 14 bɛɛ nka a kan ka kɛ sababu ye min ye sɔrɔsiw ye a dɔw kan ka to mura ka se k'a lakana nka n'o ma kɛ n'u taara k'u to dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ terroriste u laban u bɛ sɔn ka segin yen wa kɔlɔlɔ a barika bɛ bonya kosɛbɛ parce que b'a ko a ko nin ko bɛɛ lajɛlen min filɛ nin kunnafoni min fana bɛ yen n'o bɛ da nin kan o de ye k'a jira sɔrɔsiw la k'a jira limana bɛɛ la kari o kari nin maakɔfɔlen minnu filɛ nin n'o bɛ awɔ i k'a dɔn terroriste ko fɔ u bɛ fɛn minnu minɛ hadamadenw na bingani waleya min bɛ yen n'u b'o ta ka ɲɛsin u ma suma min ye awɔ i k'a dɔn baganw a n'a ɲɔgɔnna caman u bɛ taa bɛɛ feere awɔ i k'a dɔn mura sugu in de la k'a bɛɛ kɛ c'est tout c'est fini hali u bɛ jaga minnu minɛ a bɛɛ bɛ taa nin sugu in de la ni ka taa feere o tuma an ka hakili to a la n dɔgɔ min ye sɔrɔsiw ye k'a f'u ye jamana marabaaw k'a f'u ye baara kɛra a ɲɛna nga u ko hakili to mura la dɛ a kɔrɔmasulu ye mun ye n dɔgɔ ale mura kelen ye masurunya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin fana bi jɛnɛ fan fɛ dugu dɔ bɛ yen u ko a ma ko ɲala an ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ yen anw yɛrɛ y'a sɛgɛsɛgɛ ntɛnɛn don kalo tile 10 min ye nɛgɛ kanɲɛ 13 ka taa kanɲɛ 14 n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ jihadistes nana moto dɔw b'a la a ka ca moto 60 ye wa a bɛɛ maa 2 de b'a kan la hawla ko sɛbɛkɔrɔ armele don o tɛ maa 100 ni maa 20 ye jusqu'au dernier degré ndɔgɔ ninnu de donna mɔɔw ka nin cogo in na bagan misɛnnin kɔni o ti kɔnte i b'o kɔnte ba kunda de baw ni sagaw ni bagan misɛnnin ninnu awɔ i b'o kɔnte de ba kelen u y'o fara ɲɔgɔn kan ka o bila kɛrɛfɛ misi min bɛ yen n'u y'o ndaraki a bɛ misi 200 bɔ ka sɔrɔ ka moto kɛ k'u gɛn a dɔgɔ ka sɔrɔ ka t'o ci la kunnafoni min ye awɔ i k'a dɔn Amadi Traoré ko a bɛ bɔ awɔ i k'a dɔn Ɲala mara la ale bɔnɛna a nin na wa hali u tɛmɛtɔ Gansan mɔnikɛla min bɛ yen n'o ye Konipo ye Mumu ni Konipo n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'u ye kisɛ bɔ a nu fɛ dɛ u y'a fana bɔnɛ a nin na n dɔgɔ u ye sira min da dugumisɛnnin minnu bɛ yen min bɛ taa bɔ ni fo Moritani fɛ k'u y'o sira in u y'o siraw de ta o kumana an k'a lajɛ hali bi faamaw u b'u ka baara la u cɛsirilen don nka hali bi an k'u dɛmɛ ni kunnafoni jɔnjɔnw ye kunnafoni ɲumanw ye min bɛ se k'a to u bɛ se ka taa jamana bɔ bolo la cogo min faama sɔrɔsiw Ala k'aw dɛmɛ Ala k'aw dɛmɛ Ala k'aw dɛmɛ kunnafoni dɔ i bisimila ɲɛma hali bi an bɛ taa an b'a yira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM na 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 ɲɛma ne bɛ n bolo ma a kari ka don mun ye Mahamadu Jalo ale kumalen don lesili o kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye transition an bɛ don min na ko bi ɲɛma ko ratification ka a lakile ko o baara kɔni ko o tiɲɛna fɛɛrɛ de bɛ se ka kɛ sisan a bɛ se ka lakilen cogo min na
Fatigiba ka fola a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kalo 10 mun ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga a ka gouvernement ko a sigira sen kan nka n bɛ don min na n'a fɔ ko bi a bɛ nin ka duwakun damadɔ bɔ maa caman kɔni kɛlen bɛ ka gɛrɛ kɔni k'o da docteur Sogɛl Kokala Mayiga a ka nin gouvernement in na Fatigiba ka fola a ko mun ye kalo 10 tɛmɛnen kɔfɛ mun ye Sogɛl Kokala Mayiga ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko fɛn caman ko o wulilen don an bɛ don min na comme bi mun ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga a nɔfɛ koyi Fatigiba ka fola mun ye Mamadu Jalo a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Sogɛl Kokala Mayiga ani parti politique baw ani politiciens ɲɛma ani olu karilen no ɲɔgɔn na nin waati in fana la i bɛ na ye k'a fɔ ko jɛkulu min yɛrɛ fana n'o kɛra sababu ye ni ka premier ministre ɲini ka di docteur Sogɛl Kokala Mayiga ma n'o bɛ M5RP kofɔ ɲɛma olu ka ɲɔgɔn ye laban mun kɛra ɲɛma o kɛra kiri kɛra waati ca bɔn sen kan Fatigiba ka fɔ la mun ye a ma ɲɛ mun kɔ mun ye M5RP maa 6 o nana gulon o maa 6 la i bɛ na ye k'a fɔ ko disiba dɔ b'o la disiba mun o ye Kɔnima Sidibe o b'a yira k'a fɔ ko mun ye Sogɛl Kokala Mayiga ani M5 ni ɲɔgɔn cɛla la ɲɛma ko a sɛbɛkɔrɔ ɲaminen fana don Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye kibaruyaw sɔrɔ la a yira k'a fɔ ko mun ye Sogɛl Kokala Mayiga wele mun kan ka bila a ma mun ye Afrikalo tile 21 ɲɛma CNT maaw fɛ ko kibaruya dɔw kɔni bɛ ka munumunu k'a yira k'a fɔ mun ye motion de censure n'o bɛ baara bila k'o kofɔ ɲɛma ko dɔw kɔni bɛ ko o fɛɛrɛ ni o tɛ ka se o tɛ tiɲɛ ye motion de censure fana kɔrɔbɔrɔkɛ nɔfɛ kɛ n ko ya n'an bɛ démocratie la ye démocratie de don maa min sugandi ka na n'o ye motion de censure ko la wa CNT bɛ motion de censure k'a kan dɛ o kɔni fo n'o ye sɔrɔsiw yɛrɛ ka bɛnkan ye o dun fana n'u kɛra o jo b'a fana na o awɔ o fana n'o tɛ motion de censure ko kɔni an bɛ dɔ wɛrɛ de fɔ awɔ motion de censure kɔni ne hakili o ye démocratie de o démocratie tile fɛn minnu maa minnu sugandira o ma vote ma k'u ye foyi k'u ta o tɔgɔ ma ka t'u sigi a motion de censure ko kuma jumɛn bɛ olu n'a bɛ se ka kɛ ni y'u kɔni kelen ko motion de censure bɔ ɲɔ surula sufɛ a siga t'a la dɛ wa yira ko jam wa yira ko jam ɲɔ surulen de sufɛ taa ni fasiri Fatigiba kɔni ka fɔ la a ko ko in kɔni ko a ka gɛlɛ an bɛ don min na comme bi ɲɛma Sogɛl bolo fo k'a fɔ ko Sogɛl bolo baara in kɔni ko a ka gɛlɛ a bolo ko sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko hali waati tɛmɛnenw na Sogɛl fana ko a ye kuma caman fɔ yanni a bɛ kɛ premier ministre ye k'a ye fɛn caman fɔ ni ka ɲɛsin CNT maaw ma a ko dɔw bɛ CNT kɔnɔ bi ɲɛma olu ma yafa koyi mun ye Sogɛl ye kɔrɔfɔ min ta k'u sɛgɛrɛ ɲɛma ko olu ma yafa abada u sigilen don ka Sogɛl makɔnɔ mun ye Afrikalo tile 21 Fatigiba ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma baara in bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya sabu kɛ waati tɛmɛnenw na Sogɛl yɛrɛ ye mun ye plainte k'o ladon mun ye CNT kama mun ye Cour suprême na k'a yira k'a fɔ ko mun ye CNT k'an ma sigi mun ye sariya kɔnɔ k'a ni sariya tɛ taa ɲɔgɔn fɛ k'a ni charte de la transition k'u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ Fatigiba ka fɔ la a ko maa caman de bɛ CNT kɔrɔ bi ɲɛma olu ma ɲinɛ kɔrɔfɔ in kɔ dɛ maa caman kɛlen bɛ k'i sen waga ni ka Sogɛl Kokala Mayiga ni ka a makɔnɔ Afrikalo tile 21 Fatigiba ka fɔ la a ko ko in kɔni bɛ taabolo min na comme bi siga t'a la mun ye fɛn caman ɲɛma ko o na batiri o sabu kɛ maa minnu bɛ ka baara ka a boloda nin waati in na a yira k'a fɔ ko mun ye Sogɛl Kokala Mayiga ko motion de censure ko u b'a k'a kan u y'a yira k'a fɔ ko Sogɛl ye layiru ta ko a ma a si bɔ a sira fɛ a ko komi ye coma taxi ye u k'o bɔ a la u k'o bɔ a la dɛ coma taxi 1,600,000 ɲɛma 300 farala kan kura ye kuma ka ɲi an ka taa o bɔlen kɔfɛ mun ye Icoma ye chemin de fer ɲɛma ko ninnu bɛɛ lajɛlen layiru tar'u ye nka an bɛ don min na comme bi ko a si ma bɔ a sira fɛ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye lebesili kɔnɔ mun ye Mamadu Jalo ale ye kunnafoni dila ye i bonya o b'a la n dɔgɔ n bɛ bonya in minɛ sabu n bɛ bonya in minɛ ni min ye Sogɛl ko tɛ Asimi ko tɛ Mali ko don dɔgɔ bi anw ɲɛ b'a la cogo min sɔrɔsi ninnu ka kunkilenna n'u ka hakilina jɔn ko Ala min ɲɛ awɔ i ka dɔn Mali ka ɲɛta ni Mali ka sankɔrɔta a b'o de ko fɔ nka ni tiɲɛnikɛla bɛ jamana in kɔnɔ n dɔgɔ politiki maaw don jɔn ko Ala an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ démocratie tɛ se ka taa politiki kɔ a tɛ se ka taa a kɛcogo ɲuman kɔ nka politiki maa minnu bɛ anw bolo san 30 u y'a kɛ ka ɲɛ wa an k'o ɲininkali sigi abada wa o tɛ jɔ a la n'i dun ko i b'a politiki maaw fana fɔ Sogɛl b'a la dɛ a b'a la dɛ n'a ye kɔrɔlen fɔ nka n'a bɛ ka baara min kɛ bi ni baara in ka ɲi o fana ka fɔ ko o bɛ fɔ o ka fɔ dɛ o bɛ fɔ o kuma bi an bɛ donni min na kuma in jalen don dɛ a ye n'o tɛ san 30 mun tɛmɛna ɲɛma Sogɛl dɔ ka baara ninnu kɔnɔna la Sogɛl ko kuma in jalen don dɛ a balila ka fari kura de da waraw bɛna sa la wa ayiwa an kɔni bɛ Ala de wele sukoloba in Ala tulo b'an na dɛ Nura FM na wallahi yarabi yama Ala ni Mali ka hɛrɛ Mali ka kunkɔrɔta Mali kura ko min bɛ fɔ n'a bɛ Sogɛl de bolo maa y'a kisi Ala k'a kisi
maa y'a sutura ala ka sutura ala ka sutura kosɛbɛ maa ye kunna wolo d'a ma ala ka kunna wolo d'a ma ami ndɔgɔ ne an ka ala deli dɛ awɔ n'o y'a sɔrɔ anw ka Mali kura in agenda wɛrɛ de bɛ Choguel bolo kungelena wɛrɛ de b'a la hakilina wɛrɛ de b'a la Mali kura in bɛna bisi basa k'a sababu kɛ ale ye ndɔgɔ maa y'a bɔ ye ala ka bɔ ye ami a kana si yen yɛrɛ awɔ siga t'a la anw bɛ Mali de kɔ koyi Mali an tɛ Assimi kɔ n b'o f'i ye dɛ Choguel ko tɛ bi u ka kungelena ni anw ka kungelena a bɛɛ de kɛra kelen ye a bɛɛ de bɛ taabolo kelen na nka n'a fɔra ko awa i k'a dɔn o kungelenaw o de fana bɛ ka kɛ cogoya wɛrɛ la ayiwa an ka ala deli dɛ ala deli o de ye fɛn ye fɛn min n'a ɲɔgɔn tɛ ala ka nisɔndiya bɛɛ ala ka bateau bɛɛ minɛ nɔgɔ hali bi an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se min ye awa i k'a dɔn a danbele a kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min ni an k'a ma ko l'indépendant a y'a jira k'a fɔ min ye recrutement min n'o kɛlen don élève sous-officier police nationale tɔgɔ daba wulila sunkolaba ma ye ministre de la sécurité ale y'a ɲini ko ka enquête dayɛlɛ directeur général ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn ko in kɛra foyi den kelen o ma bɔ a la gɛlɛ kisɛ kelen o ma bɔ a la ko in yɛrɛ kolomayɔrɔ ye min ye n'an b'o fɔ o de ye k'a fɔ nin bisibasa ni awa i k'a dɔn a kow bɛɛ bi senna min ye polisiw la kaw ye u kɛn bɛ ka denmisɛnw wele minnu passera ko bi 6h30 waati u ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen min bɛ se k'a to u ka dotation ani u kan ka taa yɔrɔ minnu la o bɛ ɲɛfɔ u ye n'o y'u ka minɛnw ye o bɛɛ ka bɔ yen min ye polisiw ka directeur général a ye communiqué dɔ bila communiqué in kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ maaw wele maa fɛn fɛn de bɛ yen ne kɔni kɛra sababu ye ka wari sara pour que e ka se ka kɛ polisi ye i ye wari sara maa min ye a tɔgɔ i ye hakɛ min d'a ma i k'o di a n'a ka numéro taa i ka taa déposer wari de minɛnen d'u la ko e bɛ kɛ polisi ye sariya m'o fɔ dɛ ayi a m'o fɔ dɛ abada sariya m'o fɔ i bɛ taa de visitiw ni fɛnw de bɛ kɛ n'i ka kɛnɛ visitiw n'o tɛ ni nadidu an bɛɛ bɛ kɛ polisi ye bi ne yɛrɛ laban bɛ kɛ commissaire ye Kompol yɔrɔ jumɛn fo ne kɛra Dabileni Kompol a ma ja Kompol ma bɔ Kompol la hali ni n kɛra Bayankara Kompol a bɛ dɔgɔnɔ bɛɛ datugu wa diɲɛ don o don u bɛna sujuru bi ɲɛ Bayankara ne kɛlen ye commissaire ye la hawla Bayankara bɛɛ bɛ lafiya sisan n bɛ foroba bin dɔgɔnɔ bɛɛ bɛ taa sɛnɛ kɛ diɲɛ don o don u bɛna jaba u bɛna n fo wa diɲɛ don o don dɔgɔnɔ bɛɛ bɛna 100 bila so o ye tunduru fanga ye a ma ja ndɔgɔ min ye awa i k'a dɔn nin ko in ye sa a bisibasa kɔni barika bonyane don min ye ministre a n'a ka directeur n'a wolola min na don na nataw la an n'a ɲɛfɔ limanaw ye u ka faamuyali sɔrɔ ko radio ye Nura FM ye 94 tomi murumuru 5 nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 a y'a fɔ ten a banna ani y'a ye si peresi t'a fɔ anw fana bɛ Nura FM t'a fɔ ala ka ni sababa bɛ ami ne min ye awa i k'a dɔn radio ye Nura FM ye an bɛ taa ni ala sɔnna ma an bɛ taa an bɛ se n'a fɔ awa i k'a dɔn jamana dɔgɔnɔw ye an ye waatinin min kɛ ka publicité dabɔ n dɔgɔ téléphone bɛ ka suuru cogo ma a bɛ suuru ten dɔgɔnɔw ko u bɛ n'an sɔrɔ yan a f'u ye ko ni saya to olu ma ko toli bɛ ne ma ko n dafalen bi yan ni k'i cɛ ni dɔgɔnɔ min dan b'a yɛrɛ la o ka na sɔrɔ yan la hawla u bɛ ne dɔn sa u bɛ dɔn siga t'a la Mali dɔgɔnɔw tɛ yan diɲɛ dɔgɔnɔ fantani fɛn fɛn bɛ yen n ko wulibali don n'a ka d'aw ye minnu bɛ extérieur la a y'a bɛɛ wuli a ka na n bi yan i bi yan a tɛ wuli abada e ka tɛgɛ ɲɛ kelen mana maa sɔrɔ i bɛ t'i kun fɛ Bayankara an bɛ n ka cɛ a basi tɛ an ka taa a ka ɲi a ka ɲi bɛsi ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni a ye hali bi mun ye fasirikɛla jɛkulu ye ɲɛma o kumara n'a jira k'a fɔ ko dimɔgɔba jumɛn de ye Jamil Bitari ka a kin an bɛ don min na ko bi dimɔgɔ yɛrɛ awɔ kɛ aw bisimila Fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye Jamil Bitari ye ɲɛma maaw bɛ ka kuma mun ni ko o ŋunuŋunu i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Jamil Bitari ko a bɔra ka kɔrɔfɔ ye ni ka a sɛbɛkɔrɔfɔ o siratigɛ de la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Jamil Bitari a y'a jira k'a fɔ ko mun ye parti politique fɛn fɛn don o bɛ jamana in kɔnɔ ɲɛma ko ka a bɛɛ lajɛlen daakolon ci ni ka a bɛɛ lajɛlen filekolon ci Jamil Bitari n'a bɔra a yɛrɛ da o ka ɲi a ma bɔ anw da Bitari de y'a fɔ parti politique ɲɛma tɛ de awɔ bisimila kabako don an ka taa ɲɛma mun ye Jamil Bitari a y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ an ka jamana in kɔnɔ k'a daminɛ mun ye lakana la ne ma fɔ ka n'a bila mun ye kalanso la ani mun ye jamana yɛrɛ maracogo jugu o siga t'a la ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra san 30 tɛmɛnen nin ko wa ko maa wɛrɛ nɔ tɛ siga t'a la ko parti politique maa ninnu ko olu de nɔ ye a bɛɛ ye an filɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ Jamil Bitari y'a jira k'a fɔ ko mun ye parti politique maaw de nɔ don Fatirikɛba ka fɔ la a ko fɛn min yɛrɛ n'o bɛ maaninfin yɛrɛ kamana gan nin kuma in bɛ ka bɔ maa
mamun da kono do Jamil Bitare ne ma Jamil Bitar politiquement ado wa munye ka damina munye démocratie damina fokana blame domna kon bi ne ma sigata la Jamil Bitar aye fanga chama aye shalo ko Jamil Bitar atemana munye fanga chama o sirafe ako fatiri baka fola ako Jamil Bitar le time fam ya kosobe ko sabu ko mi Jamil Bitar ne ma be domna kon bi afana mago be ata oko okachi atege ko Jamil Bitar ko amago bo ola ako no te ke ka demna kalaje en 2023 ko mi Jamil Bitare sigata la ko abe so nga candidat munye ka masakaya ko onyini na manya ka fo kalata ko obike Jamil ko abe so nga candidat ako ni ko jatemna kalaje alu wati temene ko Jamil Bitar nyama ko akera candidat kalata masaka kalata nyama ko o temene ko fe ako mi Jamil Bitare parti mi raba bolo o de MCATT Jamil Bitare kana fo bi nyama ko ka parti politique ninga abela jele dakolonci ninga aflegolonci nyama ko ye fe mun afamel be geleya wa korofo abuka bo mamun da kono nyama o bayira ka fo ko aka donta aka dogo mu ye politique buna kun keneka o sabga me jabana nyama atijo abada mu ye politique mako jamana atita abada mu ye politique mako ne Jamil Bitar kala ko politique to ka bela jele dakolonci nyama ko ka bela jele flegolonci fe no a nyama ko afamel ko abe gelade jama abuka bo dam ngono na fo ne flani anya sama ka bo le besil kono nyama ibunya obala Jamil Bitar ko ni maminu e demjenu uluta donge no te ka damine aka chambre de commerce ko la na ka Bitar transo ni Bitar impression fo kana se bila awon ba dongo yi fanga be Jamil ma koro ke min go wa ate de ayoti aho fo fakati al kekke gudi akakke gudi ba ko goloni la hawla na ya ye fanga min shuru to do dron yabala ne ka chorba do be ay kuma do foni Jamil ka exemple do de ne ka chorba ko akon dogo yi joy ka clé laje clé bo ka wuli yoromi taw no fe abana ni tara clé binto no fe abinto do de abebi na bina wi na bina ni de o kuma be ka wuli yoromi tai Jamil ta ale bo bele ni ke teni ndo ala ka ni sabo be ndo ali bi e minya awai ka don bita aga kibaria mi be ka dia nga Facebook sanfo o de be kan kabana gwa dogo no ko ne ga farati ko Putin yere dogo no ngo subhanallah e nunu te ko kalama Putin dogo no Putin ni dogo no atna ga irisi dogna en tout cas no te bal ne Putin ni kechugo ibaro ka kan ani koroboro bole irisi dog ay ani mayga bole do ay bole koni ene Putin ate talge dia fashi de ma fonne de ne gungu koroboro di ko kani mayga bole no ne kele de mayga dama min be minu nyeda ni Putin nyeda bole da bu konde ka ba dogna dama mun fere be no nyeda ne Putin nyeda abdon ba wallahi ni ye dogno fen yi i nye shu dogno nyeka ye Emmanuel Macron yi subu kana ni yoro jade ndoko yama jalo flaki akumambe akumana sebe ngono sebe minangwa mako le 5 ako awai kado yurugu keleli awu nga jamana ngono ndoko ako fendo be kanga shoni sika kande kerengere nela bubu sisi ale kala haliya dongo ala awai kado akanga machama hakili la kunu akwanga alaje kuma ubeka fo kuma ka ubeka bo fambela jile fe bi kerengere nela minya awai kado esen bolto chebulile mimbe bubu sisi ko fo ale ka kibaria anaka lahaliya ni ko ni lutte contre la corruption fo fa ndo bubu sisi atobe ni jo bubu yere bubu na tige abeni jo ako do wala te koy wuli ka jode ka ke buni kolo ka bo nywana atnye minyi o ka do bubu no balawa anotalawa abekana blawa bubu boli bay ndabla ikana jabili ke ni no bala ibi mine ka datu chaba de saraka so boy ngo ye wo ye bita koso ye wo ika kuro ni bisina ni here ita pa no la atina bu la bubu faraka buli cara sa de tida asirike bako ako de strategela minya M5 RFP ndo minya awai kado luka wuli ka jo wati mina burama kleba tani flala e kado ka fo M5 RFP mado bonena unina akera so buye achama olu jogira adoni kama minya ka damne kalo kleta katase atani sababa no yeshuye kalo san 2020 mado de wuli la awai kado Ibrahim Boubacar Keita ka fanga akeme ko lu toro chugomi adoni bubu sise ale de kumbe primature la premier ministria ale de kumbe ula muna fonu ya jira ka fo bubu ye million chama mbo kerengere million kemefla ka di la kana bo ma ku ka cherifa mbefe yal sa minya awai ka do aflani chetige ma shika na o keble ako bet menen go ka boy bubu sise ma chama de kembe ki kambo bi ko chein ko aka wele aka nyefolike kalu kleta tani kele tani fla foka tasha tani saboma do mi nyeni ke bubu sise bi do do ala abi min do ala ko nyefo wana ni minga ka o ka daka o bet menen go ka boy dossier chama mbe bubu to be awai ka do dossier minuna fon covid 19 ndo bubu sise ato abe ala
o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye away ka dɔ kalisi e bɛ nangu wa kalisi fu miliyari tati o ye miliyari 3 ye a n'a kunkan fɛ fila tɛ yan a tɛ filakan mɛn a b'a mɛn a tɛ filakan mɛn a t'a mɛn miliyari 3 a bɛ bamanankan kɔni mɛn miliyari 3 a n'a kunkan fɛn miliyɔn 500 n dɔgɔ min ye away ka dɔ o ye samara don ka tunu kɔsɔ ministère des finances a waati away ka dɔ bubu de tun bɛ yen a k'o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen blindé 2019 kana 2020 mobili minnu bɛ yen n'a fɔra ko blindé o fana lahaliya bubu tɔgɔ bɛ o la o bɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Léotal marché ka ta ka di nin jɛ in ma waati bɛɛ ko Léotal bubu Sise away ka dɔ k'a tɔgɔ bɛ nin fana na Mali aéroport ko kuma bubu Sise a tɔgɔ bɛ nin fana na o kuma bubu n'a ɲɛfɔli kɛ n'a ɲɛfɔli kɛ Fasiri Kaba ko a ko nin scandale min filɛ nin n'a bɛ blindé ko fɔ o yɛrɛ jɔlen n dɔgɔ n'i yɛ bɔra kibaruya kalama n'o y'a sɔrɔ i jɔlen don i sigi n'i sigilen don i da n dɔgɔ n'o ma kɛ jɔlen bɛ ɲɛnamini ka bin a bɛ k'i ɲɛna ko maa y'i fa i yɛrɛ fa dɛ bubu Sise blindé ko min n'a filɛ ka fɔ a waati la Ibrahima Dayiru Kamara a ye Danbele a bɔra ka lagosiw kɛ k'a jira k'a fɔ blindé ninnu dɔw bɛ yen u man ɲi fo ka segin u kan blindé ninnu sara cogo min a bɛ maa kamana guwa n dɔgɔ nin blindé kelen minnu bɛ yen ni bubu ko away ka dɔ blindé den 100 o tɛ 100 blindé ya 100 blindé 100 milliards bubu y'an fa koyi bubu ne ma dɔn ne bubu yɛrɛ si ye maliden nɔ de la kɔɲɛ a bɛɛ ni ki cɛ bubu ye ɲɛnamun kɛ kabako don dɛ ɲama ne ko ala 100 blindé 100 milliards miliyari 1 blindé kelen o kelen miliyari 1 bubu ye nin kɛ yan n dɔgɔ i sigi ka ɲɛ dɛ n sigilen don kana trembler dɛ o miliyari kelen o kelen n'i ye jateminɛ kɛ union ko away ka dɔ union européenne ko a ye don dɔ kɛ 59e anniversaire bubu ye nin mobili minnu san o mobili ninnu ɲɔgɔnna tigitigi a den 13 union européenne y'o san ka n'o di aw ma a tilan cogo min a bɛɛ bi yan nka min bɛ maa kamana guwa bubu ye mobili min kelen kelenna bɛɛ san miliyari 1 union européenne ka mobili sanni o mobili kelen o kelen kabako bubu ayi mais tuma dɔw bɛ kɛ fasiri ninnu an yɛrɛ b'u kalan maaw kana jigin an na koyi parce que a ko dɔw bɛ yen c'est incroyable quoi mɔgɔ yɛrɛ tɛ se k'i sigi k'i miiri réellement ni nin ye tiɲɛw de ye quoi ko nin bɛ se ka kɛ k'a bɛ se ka kɛ de wa an sigilen don k'an tɛgɛ mɔntɔ quoi c'est à dire mobili kelen o kelen c'est pas possible union européenne ko mobili kelen o kelen ale y'a san joli 39 millions la hawla an ta ye miliyari 1 plus de 900 et quelques millions de différence o sigiyɔrɔma 100 900 et quelques millions de différence c'est-à-dire o fana sigiyɔrɔma mobili sigi y'i siɲɛ fila ko ninnu ko karisa ye waritigi ye karisa wari n'a ma kɛ waritigi ye jɔn bɛ kɛ waritigi ye an ka dan 900 millions yɛrɛ ma sa ɲɛma o jɔn bɛ kɛ waritigi ye o 100 ye joli la hawla ko les 13 blindés n'ont coûté en tout et pour tout 500 millions la hawla à l'Union européenne, soit un peu moins de 39 millions de francs CFA. Bismillah. Ndoko, il y a quand ça. Subuhu. Docteur wa. La atobe ko alibi. Ayiwa Fasiri Kaba ko a ko yalima bubu Sise a bɛna se k'i yɛrɛ bɔ nin ko in na wa doni min dan bɛ ka da kun kiiri tigilamaw u kan ka nin dossier in ta sabu maliyɛn denw kuma cayara kosɛbɛ bubu tɔgɔ cayara ɲɛ don wa nkalon don wa min ye o ka ɲɛ dɔn bubu ka na ka na ɲɛfɔli kɛ n'o tɛ belebele Ala ka dayɔrɔ nɛma SBM bilahi Sumaworo taara jabili kɛ dɛ a taara jabili kɛ fo k'a bɔnɛ a nin na kaso la ale ta banna mais bubu est-ce que bubu bubu kɔni a ka ɲi sa ni y'a taalen de koyi a ka ɲi wallahi ni ye bubu nin ye Yama Jalo a ka fasiri don min ye away ka dɔ le Sphinx o ka bidon bɔli boɲaba est-ce que bisimila mun ye kabako faduni ye ani fanfara kaba ɲama ne ba ale sama ka gɛrɛnna mun ye Siri Jara a kumara Jarakɛ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye maa mun bɛ n'a bɛ dɔrɔgu jugu ni ka bɔ n'a ye Gana jamana la ni kana n'a ye an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ ba Maliba ko fɔ ɲama mun ye premier ordonnance maaw ye u ye bolo ta ka da mun ye muso belebele dɔ kan muso mun n'an k'a ma ko Awa Ba mun ye bolo ta ka da kan ka dɔrɔgu mun ko o to a bolo dɔrɔgu u k'a ma ko coucher o ye jumɛn ye kosɛbɛ dɔrɔgu wa coucher tɛ dɔrɔgu dɔw kuma tɛ dormir ma coucher ne t'o dɔn la hawla
nyama fatirike baka fola akoni awa bay ibe na ka fo ko mu ye doro ku fere ko ko aba anyodon ko sobe abo mu ye gana fo kana tebe mu ye jamana fe no be maliba ko fo nyama mu ye awa ba ko asebe ko do ndo mu ye doro ku fere o sirafe ako mu ye awa bay asigero re benimbe mu ye lafia bugu ko dama ma chama be awa ba do akabara ula fatirike baka fola akwa be ninga wati ni bo mu ye peremor onsuma mau nyama olu ka jomi se ninga jokuma ba ninga abela jelen fili bolo ko abeseka takada mu ye awa ba kan tugumna ka ubulo ko amaseka da aka nyama don do zonta yi don gele ko oye fentigi tayi o siratige la ko munya awa bay munye tenando no bena masikalo kle mungo ani shekima naga ta ani sheki wati munye premoron suma mawiye chikleche ko wuli ukunda munye awa ba o ya soro uye dalu bala dilen soro ka fo ko munye doroguye dorogu jugumu be nanga mako kushe nyama kibe na ka fo ko o sefa wari ni ya converti ka be warma million fla ani wa keme nyama ko odrogo ko obe awa bulu parce que baka fola akutara awa ba kata bulu takada ko te chaw muye lafia bugu kodala o ya soro muye dorogo nyira ko ni kushe nyama ko ablale me muye lafia bugu kodala soro ko ni ko okono akushele mbi awo akushele mbi eske parce baka nga fola ako muye awa bay angone me domina ko mbi musoko ka so bo mu no be bule awa ba ko ni ko asigero ko otara be yema bule ka jo fene be sina awa ba ko me dorogo fere mama de kumba asa abulo bolo ko abeseka da utiku kan to mina ko obulika joko ofena be sinani wati prema ronsuwa maofe na fone fle anya sama ka bokaba ko kono mu yesiri jara ale sebeningala ibunya obala prema ronsuwa de do ndoko ke de biu ndoko ke de nkom prema ronsuwa ala komisere ndoko ni benga fuli fai ndoko minya aweka do inimbe na minga yenjamva aho nya fiengo awai ko tui akefla musoi ni ta beke awa bay manyana agarani anga fu biye ni baraji awa to ko ya fama de ala ki sara ndoko aweka do ni watina ambe fulla sekanu ba bema wati ko ni beka na ijo abu wati de ye wati anyo de foli manawi sungulu ina minya aweka do lerkile ambe aweka do odetaka lase limanauma